Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ye laseli kɛ ko a ye yamaruya di u kan ka u tansarali min kɛ drone dankarili ni a ye Ameriki ka dɛnkɛrɛfɛ saradasiw mɔgɔ 3 faga Jordani. Nga ani journaliste ka baro senfɛ yene a ka don a ka pankunu kɔnɔna la a ma sɔn ka piripiri latigɛli kɛ ni dankarili jaabili bɛna kɛ cogoya min na. Drone dankarili dɔgɔkun tɛmɛnen Ameriki ka dagayɔrɔ dɔ la Jordani ni a bɛ danbɔ ni Siri ye. Mɔgɔ minnu jogira a dankarili senfɛ a ka ca ni mɔgɔ 40 ye. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ko ale bɛ Iran de jalaki ni waleya in na ka da kan u bɛ maramafɛn di a mɔgɔ murutilenw ma. A ɲiningalen ni démocrates ka wasaden minnu bɛ ni olu fɛ ko tɛ ni koɲɛ ye ka sababuya kɛ ko farati b'a la balawu kana na jɛnsɛ arabula kɔnɔna la. Biden ko an bɛna lajɛ Ameriki jamana ka wasaden mɔgɔ caman de bɛ minnu jɔrɔlen don k'a fɔ Ameriki sen don ni saradasiw larawuli sira kan arabula banni siralatɔ kɔfɛ ko a kana na kɛlɛ la juguya a yɔrɔ la. Iran ko ale tɛna kɛlɛ kɛ ko nka a bɛna jaabili gɛlɛn kɛ ka ɲɛsin ni mɔgɔ fɛn fɛn y'a lajɛ k'i b'ale bagabaga nin koɲɛ in na. Ni laseli kɛra jumadon Iran jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Ibrahim Raisi. Washington kɔni y'a dankarili min kɛra Jordani u ka kulu mun bɛ wele ko Resistance Islamique en Irak ni marifatigi jɔkulu dɔw don mun bɛ Iran kanu la. Hali n'a sɔrɔ o kumakan in Tehran ni o ye Iran jamana faba ye ma sɔn nin ko in ma k'olu sen fosi tɛ nin na. U kɔni sinsira kan k'a fɔ ko olu jagoyalen don u bɛ mun wele ko mɔgɔ minnu bɛ k'u yɛrɛ makaran k'olu dɛmɛ a yɔrɔ la. Iran ko wa olu mɔgɔ ninnu u bɛna kumakan ani waleya minnu kɛ k'u sago b'u yɛrɛ la o kan.